n'a m'aw fari fanafoni bi o kɔrɔ ko vendredi madala ni aw bɛ se ka walawala dɛ donc yɛrɛ wolo ani wula hɔrɔn ani wula fasotigiw ani wula faso jigifadenw ani wula bi an bɛ se k'a fɔ ko nin ye hakilisigi ye siɲɛ caman b'an labɛn an ka mɛn MINUSMA kama mais an b'a deli Ala fɛ Ala ka nin k'a siɲɛ laban ye parce que MINUSMA yɛrɛ fana kalikan don n'a fana tɛmɛna nin kan a fana bɛna fɛɛrɛw de falen a bɛ se ka da na cogo min na an bɛ min fɔ a ye kuma la MINUSMA n'an m'a gɛn MINUSMA b'an gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ k'an bɛ kɛlɛ in kɛla tɔgɔ ɲini de kama i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn an b'a kɛla an yɛrɛ an n'an kɔ de kama maa min bɛ nkalon tigɛ ka mɔgɔ former ka mɔgɔ armer k'a bila i la ka tila k'a fɔ k'i y'o tigilamɔgɔ dɛmɛ k'o tigi mɔgɔ kelen gɛn Ala ni aw barika MINUSMA y'a démenti k'a fɔ ko tiɲɛ la k'ale ma gɛnni kɛ Ala n'aw barika a tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ fo donc bi n tɛna kuma janya camarades ye kuma bɛɛ fɔ k'a fɔ a ye dɔrɔn bɛɛ ka mobiliser mais aw kana bila aw kunna dɔrɔn ko vendredi dɔrɔn de don a y'aw bila aw kunna don o don de kan ka MINUSMA gɛn de ye à partir du vendredi don bɛɛ mais n'a b'aw kunna ko don kelen don an bɛ bɔ an bɛ don o bɛ k'a tiɲɛni ye n'Ala y'a kɛ n'an bɔra n'an ye fiɲɛ min an ka bɔli la an b'o réparer an kana to a barakalo ka don bɔli ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛ duwakun o duwakun a ka daminɛ vendredi salamu aleykum n bɛ bɔ kuma la